Balimao Anyokma, très urgent et très chaud. Balimao, Yoroka Kalan. Bié, mardi 13 janvier 2025. Baton Moumé Takabo Mokti Katara Mali Nord la. Aywa ko bina jaraka mogo commencera ka yoro sra ka bloquer si préparer non. Mogo munu be do bateau kono ki be bo Mokti kata Nord la. Aywa ko be ka sra teke de. Information flana. Youssouf Tolobano donso ka nyamogo bayi. Aywa bora kumana. Malion menda e mentigrali de. Pays dogo na mume ka ke. Négociation be Assimi Goïta ni jatka wale mogo nyokonche. Ne bena fembe kala mbeje ka bela je nyokofe. Malion ni de dou. A semaine fla anga do détail konana. Mena vokalu kala ka prévu yira la mbeje ka bela je nyokofe. Malion quand les terreaux menacent de couper la voie fluviale entre Mopti et le nord. Certaines pinaches qui Tombouctou ont déjà fait demi-tour. C'est-à-dire que anga djika kulu do kumbeka bo Tombouctou kube na Mopti au lieu de demi-tour que déjà. Parce que bina jaraka mogo ou commencera ka kulu sera fratke. Malion ninde kera. Mais yananga do din détail to kono. Ambe Youssouf Tolobano donso ka nyamogoyi. Ambe Youssouf Toloba ka video kala au nebe je kula je nyogon fe. Ataki do kera banja kara fana mara yorola. Ambe tla ko fana kala au nanga janga donso ka nyamogo bala je Malion. Abe ka chika mu fobi. Malien be kala me. Segu tungara kuma kante de. Anga janga name. Malien be kala me. Bi ambi yoromina. Ne siga fo sécurité bi. Be kala me. Ni semaine filani. Semaine min temana. Semaine min damina na sisa. Galiba ayi me sino kata ayi de. Moti bi. Moti ba kofe. Mimbe andi siga fe on fala de bayagara bi be kala me mu ki kon no yara doni wo fana ko no khorado be bado ka fogo kele kera jadisu bana wotede min kera ni min yake ubado wuga kele marade kele de na iya mara kele willa dungudu amaide muki kon no yara bagara bi ambi yoromina muki no yara be kele man no yara muki de no yara voilà be kala me. Muchi no gara ni kele no gara o ikiliwa. Voilà. Ayala me de. Muchi no gara halisa ita wala dole kuyo mo bisa fam chulo mina. Muchi de no gara ba gara marala doni. Na te kele man no gara. Donc politique doit de quoi? Politique doit de bé. Voilà. Mais Youssouf Toloba te sonko fo ko politique doit de bé. C'est-à-dire Assimi Goïta ni bina jaraka mogo ye bengan were de signé tukuni banyakara marala. Mais Youssouf Toloba nunu te na mun fo ne be ko de fo ye quoi. C'est-à-dire vous be ka bengan de ke uni jatke wale mogo ni jonche tukuni. Wala sa ka kele sumaya. Mais kele ma bande c'est vous tongara kuma kantere Youssouf Toloba ya fo abela jere yame. Na ye marfachigan sumale yoro mina doro o dugula mogo sona jatke wale mogo ka koketa di ma no kara marfatechi. Bon no kara ubita fo Malien nyena ko kele bana kima ka marfate kati ka soro anga dugula dombe kata impôt sara jatke wale mogo yi Malien ni ne be ka kanga dugu kono ay Youssouf Toloba kuma kan jatimina hakilima be kan kuma fama mugu kan no wara me kele ma ban politique be kele kono ayre ya fa ko politique ba kono mais avec munu kuma mun kere fede Youssouf Toloba be ka turu che na de ne be ka kuma ta ka da anyenyuma de kan ale be ka dabiri me ne be ka kuma ta ka da nyenyuma kan mais Youssouf Toloba nga foli biye I dans sogo merci beaucoup nga soutien ba be wallahi mama be malikula anga janga ni kuma to la me
politique do de be bangara politique do de be ayamede fo fama ga nyefode voilà ko Assimi ka tiɲɛ fɔ malien ɲɛna na to mogo kumbe kelela mogo nunu matunu wubiye wumata yorosi aywa kela ni fana aga dabla amma sigiga kuma sigiga fofo ma buluda mogo nunu fana be fama fana be doso fana be fen do kono bala ko ala sagi sabu sabati ala saga au sabu mi ya mugu chini jo amba don na mugu chi jora na mangan gonte sura suga bodoranga ta yala ko ta yala voilà na tara yala na foite ambitani aw bɛ kuma in mɛn sa ko n'a ka sɔrɔ kɛlɛ tɛ yen Mali sɔrɔsiw ka bɔ dɔrɔn ka t'u yala Bandiagara kɔnɔna na dɔrɔn Assimi ye bɛnkan de kɛ ani marifatigiw cɛ Mali sɔrɔsiw tɛ se yen olu fana tɛ se CCDF Maliyɛn kuma tiɲɛ de filɛ tantɔ n tɛ Segu Tunkara kɛ ni kumakan ye dɛ Segu Tunkara tɛ transition fɛ a tɛ Mali fɛ Assimi bɛ tugu bari de la kuma bɛɛ filɛ o ɲɛkɔrɔ donsow diminen don u tɛ fɛ ka kuma cogo dɔ la u bɛ fɛ ka Assimi gasi sigi mais u tɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ mais u bɛ ka yɔrɔ min a daminɛ donsow kun bɛ kuma jɛlen fɔ mais depuis Assimi Goïta commencera k'u menacer dɔrɔn u y'u commencera k'u calmer an ka kuma tɔ lamɛn dɛ maliyɛn bɛɛ k'a lamɛn Isuf Toloba bɛ ka mun fɔ mogo nunu fana be famaw fana be dosow fana be fen do kono bala ko ala sagi sabu sabati ala saga au sabu mi ya mugu chini jo amba don na mugu chi jora na mangan gonte sura suga bodoranga ta yala ko sɔrɔsiw ka bɔ dɔrɔn ko ta yala aw ka taa yala na tara yala na foite ambitani mogo minu bolla ka ta yoro la ambina nu a banna kuma bɛɛ filɛ ambina nu kuma bɛɛ filɛ kuma bɛɛ filɛ mugu chi le jora kele ma jo kuma bɛɛ filɛ fɛn min bɛ yen u k'a ɲɛfɔ an bɛ min faamu mɛ ko caman an bɔra a kalama don min an sigira a bɛ ɲɛfɔ i da sɔgɔ i ko voilà a y'a ka bamanankan fɔ de ko olu ko kɛra dugu la olu donsow b'a kalama mais n'olu ko k'u bɛ kuma don u bɛ bɔ k'a bɛɛ fɔ maliyɛn kuma bɛɛ filɛ u ko ni bɛn bɛ tiɲɛ na ko mugukan jɔra ko Mali sɔrɔsiw ka bɔ dɔrɔn u ka t'u yala yala dɔrɔn Mali sɔrɔsiw tɛ bɔ Mali sɔrɔsiw bilalen bɛ kan kɔnɔ k'u cantonner de Assimi bolo i n'a fɔ politiciens kun b'a kɛ cogo min na maliyɛn réalité de filɛ fɔlen fila o ɲɛna mɔgɔ ninnu bɛ ka fanga de sɔrɔ Assimi tɛ ka kɛlɛ a tɛ ka fura ɲini kɛlɛ la quoi a bɛ ka calmant de ta a bɛ n'a fɔ ni bana ye minɛ i bɛ taga calmant ta walasa bana ka da mais i ye bana fura de ɲini wallahi ni ala na kɛra ten et puis an bɛ nin bɛɛ fana attaque fana kɛra an ka jango lamɛn Samadugu ñono jene Sisako jogo firde namba sakcedo awdaso ko an ko peydo ko en traité ambe mardi 13 janvier 2026 formation ambita dans la région de Bandiagara c'est de Koro a côté rouge dangato ma juma haramelo kubiga franyogo ngakede voilà donc kaza côté ni aywa aw kana ñina ayro ko aba moto ala no fe mogo salo 12 janvier 2026 ñina ta fana tebra kunu de aywa katafo bamba gawru jime beni yundugu wagal fagase eni ataraje petaga donc mo shikana ñina re ko de fagase douanza mali militaire mun be douanza ma jugu terrorisme ma haramelo kubiga franyogo ngakede voilà donc douanza ni kaza ni ñogonche voilà douanza ni kaza ni ñogonche donc kubiga franyogo kam bade ke ko nala voilà donc ni drone de surveillance ay wul ga jokede abi wele mum blafle donc pays de ko en traité kunu fana attaque ni ay jugara ni atala je mafla de kumbana ma kelenta akale ku seba ko banana donc kunjana attaque ni munkara kunu dans la commune de Kenje région de Bandiagara voilà donc munkara Kenje kunjana donc mafla de kun seba ko mafla de kumbana kelenta ko ni vraiment akun jugara donc ale kon tura ay kibara mo so bi voilà donc abele jele ni atala ja abele jele ma kononto voilà donc wode en ni bora kunu kunjala terrorisme ma haramela ale munda ka harama ayarama ay wax terrorisme ka bara en nofla de pedo ko andret anga président bama kunjala to wala aw bega fuli bien aw ni ci aw yere mardi 13 janvier 2026 kuma bɛ filɛ kuma fɛn fɛn n'a yira la bɛɛ fɔra Mali kɔnɔ de
Ah, c'est que ton arabe kanifo, abe WhatsApp groupe sans faire là. Neta est trop qu'à fori. Munu ma boa kalama kula boa kalama kanga analyse dama kana atinata dama. Sinon nga soutien me armée alishini. Même façon fa alishini. Mais Assimi n'était tout le. Ne be mon fo Mali sur so dama Assimi genin korana che. Maliko na intanya sur ka shibon teke kono. Mbe down drama billahi tallahi Assimi tisi. Asira dana wallahi tisi. O de ne ka kuma la bay. Muye anga jikan kulu ye aye Mali sur so bla aga taka mokti ka bo mokti kana Tombouctou. O jikan kulu munu be bo ka taga bina jara ka mogo be ka ta infana teke de kuma fleni ala ka hera ke Mali o de kundo akambe Mali fefe be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warchi no ala be Sendwave application télécharger na Sendwave application télécharger Malion a photo flé na Sendwave application télécharger abene segu tungara ka corps promo do ne ka corps promo to de ko urgent Sendwave yere photo fleni na télécharger dron abene ka corps promo do urgent 10 € be na o yaw yere tay o ko fa baka banque information be do aw somo be Mali Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abulu ka orange numéro ta nu to ko be 40 ka na war chuma ba so orange mo na sur place war ci go flato dron mek le sara war ci go flana sabana bada 1,99 c'est 2 € keme fla dron o de kundo akambe e war ci go flato dron mek le sara war ci go flana sabana bada dron mek le o ta sara aba ke to mi to ga ngina su akambe